Alhamdulillah Rabbil Alamin. Bamanandre mbafo salam alaikum. Wa alaikum salam. Mbafo ini sogoma. Ujara nyable. Mbafo ini maya. Fana benama. Fana benima. Sabula ame sogoma dala. Ami adamaden fana na. Namu. Niko salam alaikum fana. Fana hera kumaye. Namu. Arabu kanu nga amfoko ini hera. Sikatola. No fora. Angolamne. Parce que hera kain. Ni mo bi hera la. Na fanga bu kusuba adamanden ala. Awo. Ko fleli juguti nyeti me abdu sukuntoro. Oche. Ni ye fen fle. Ati digi nyere la be fega foti de. Ati digi nyela. Nga be digi sukunde la. Allahu akbar. Ya fam. Kudo bi ke i hakila ko a beka cheni la se yoro mu makumado ibita so na cheni bi fa wore fe Allahu akbar adamade yala ayu parce que ni ko sigi chu laje i hakila ka foko a ko ni cheni mi yoro dola ka solati kumado ba foko ko sun ajubaju kuma me ko de kofo ko jubaju kuma do mo to de ye ya fam ni gela nana mo bi kuna na de ye namu yin ka yeli de ayu nga jubaju e dusu mi ye mo to e chena ayu o do ba to nga gela chama be lu tinyina bo kuma be ablay ko kuma jugu ti klo toro ma ba hakli degu o chen ati klo toro c'est klo temesrai Allahu akbar ya fam ko kan temesra mi ve kumado ati atu toro nga abisiro mi na odi cheni ya fam ni marfa chi sisa kisebi teme yoro mi fe nam abiteme gwanzan kolo mi fe yani ka to aka se koko ma misali yoro tifenko lulale nga nasira koko ma ibad no di sikatola oji chenya odo abitene ko bi se yoro mi ma awo de toro ayo amba kunjeni muye ko ni ame haramaden ko ndusu wilila ko na ma fen ya na ma fen ye afm oje olu etemesra o de wablay ni dusu parce que ko do be na ticket ganza ni ko do make ya fam nam mo wala ti fu yeti ko ni kerati ko do make o de kama nye ani klo olu dusu ko fana temesra o de Allahu akbar wasaka seka komunu mike mo ya ere kono ka olu lasoro nam ono teni nye ma ye klo ma me ima fere me ma fenye o kuma ke o kuma ke o me di o le kuni afamuna bismillah mi don jumena bi biela misai alhamisa kalo klem ko ani woro do janvier kalo namu samba fla ani mugani saba tubarikallah o fasri bo semene ke fasri gafo kono namu amna la ferte folo ko wado ka sewulu fom ko ye fom ni ka ska so ko do la ble ami gale ke le sore musebe aya esor kumana akodi ako dugukolo no min dileno yinni kama senesra kan namu ako ulu balaka nganamu yinni kala yoro nuna ako koni mbiso ake gela bayi anga sene sinima namu sabula ni yinni make kasuma siu laje ka ulakana chugo laje nam o ka bi sege sababu ka tu anga sene ka ke kunva koi o ko mani anga sene sinima sikatola mimbi talira funa ke lipta ko gurma mo ka lajere bambe wol ko conseil des ministres ta ko bidunu konontona nam o ko bina ke bamako yanno o ko fe chan 2022 o ko samata sego ko me jigitige ani nimisa ni nwanche ablanan jigitige ani nimisa alaka nyumanduma amina le républicain Moussabe Mali korofelana ole ko danteme walo ani bamanchuka bagabagaliu okulu kra sababu ye ni ma chama ulumbala kabusi rola halsa ko nyasi duguba kono nawma sigidara moko bala takeni haser moko ka nyefoluye
ko Mali Faransi iba ka foko anga mogo munu sigé no Faransi no kulu bala ka faranyon kan siraw no via associative yi kulu ke jenyoga sabati sababu ye jamana fla indi woni nyonche kurda sizi ye modo nyaki ushi kasula minu kala sababu ye samba flantane kono donka casque bleu no ye jen ka ben kele chemunu ye gine kawye ko faga lagne nga fo sibi yoron nuna able ku nyakira ushi kasula able ayo l'indépendant ye musabe indépendance mentia ka fo kunungo malikumbe na folo nyine na yomo ka na folo sugula oku kumbe minyi na ku koni sala ka sefa wore milliard mu ko ani shikin soro CNDH Commission nationale des droits de l'homme oku lu kon ya nyini ka fo jamana marabago ka kalansu lakana ablay ani ka la ko karamgo lakana sabule bay ka fo kalansu ba clinique ma woroni bisabani flakol de datulendo bi malin kono o ka soro kalanso ba shekini kemen duru ani bishekini shekini be jamana en kono ni yo jatim no kemen jasla ta ani kono ton ul datugulendo yo o mi refana be tanike malika bol la chani sirata abla nan ko jalake bilendo fédération mali de football nyamo ko mi refana be tanike gaw ko ma chama bala ka bo ntilit kana gawo konnana ibay ka foko ma ba shiki able wulde to sebena haser mo fe minu boru sigoro la ka so kini gele anu ye l'indicateur du renouveau kalango to la do nyana mali foko mo kono able ko demsen munu bole nu sigoro la ka so ke munu maso boru sigoro la ka so ke kele ko luka kalan kele ka gelen kusube de kum babu ka kalan soro la sira ko megitana oko madobe no mi ni kumbela ka chenu so nyini ni funangeni fitini do mi wele ko pédophilie o ka klako funangeni mina ko bla rek karunkoro no oko akumbe ka rek général do de l'armée soudanaise oko te ko ndaraka kabla kasula blay Mamoudou Kassoge sera ko ministre ya nyini critical of ka foko kiri ko munu besu makuka akko nyana bo wati bere benena ko kausa bela jelema tubarkalla ya fulila ko ndamanda dola mo ko ni karla nyona no filamana ani janko mirila nyonche ko kelekera du fly mo nyonche Sajula Sanuboro la oku mamunu mi bo jamana wara kana barake oku luka kulla hala kuma chialen du kusube maldin kamani bisa wane kono don tuwarangew oku lu wara Niger dugume wile ko asamaka kana mali kono ablandan ko halsa minaka fangle fona ko be bamanchuka bla kono minaka mara fangle o be bamanchuka mara kono halsa les échos wili asimentia ka foko bara do be olu bala ka tunu sisan doye jatalaw yi no foto talaw yi ko ma joli ma ko rebi jo foto talaw la bidi ko jama ka don ko sube ka ken les ego mo ka jateminaw yi foto talaw sisan ko na appareil nu ko ni téléphone nu kere foto talaw téléphone ta sanro ka ta mo yere bu ko foto ta tiro yere ka ta tiro yere wallahi aywa ga ko bara bala ka tunu le seko ka ala tunu na sumana awo o ko fe tasuma jeni ba mun to ka bon ko no ko halisa ma shi ma saka fo ko ni tasuma jeni no sababu ye am wati mne ko sesa mbo tigni ya fana shudo ni no ye enterrement de la vie de jeune fille able ko ni ko ko dam na ne jugin ko ya mi jate kan ga mina de o de jogo nyuma de o de jogo nyuma jubilé auzu billah le Sphinx a intenda ko dokman aywa kunya san wolofla yi san wolofla amala ka kiwaro nyini ka nyesi antonya ke Birama Turema atuna ko nye fu ma sura ko la folo Jean Pierre Clem ko ani ko to ya san wolofla ne able watiga telle o ko fe ko ale tununa ko téléphone tununa ka moto tunu halu maye la hawla wala quwwata nye fu ma sura ko la nye shi ma sura ko la Malay jamana doye wala Malay jamana o ko fe mamuno ni olu kumi wari falenge mafla munu fakara
o ko siga kelen do mando fana na surasi do capitaine do bala an do fana me ko generali wani ma nyama do fana ko lu seme ko ina ablandan e to may de sabasu ni malo de finiti mu kan Allah kana ni ko karanga kata fo mo mu ye kan jigi dawuga nu were de kare bingele ke mafa ak ma man ko mi gadan a jate kan amna nyam akilla nyema kan ga ko njate mina ko ni kan jate mina de aka motlo ngela awo ni kusu kan ga nyaki ka ni to ko chen wulu male umani ayo e surtout ka fo yu mi ne fa no bolle tuguni o fone ba hakli wachi le challenger kuma yoye nam ko colonel Assimi Goïta ka cheboya ka ke jamana nyemoga nyini kalata na tanuna alona ka kuma chalo no kusube mogo kana nage aywa bambargando mogo kana nage fon jateganga mina kanye okoni yemi fo akilla no o jateganga mina ko ina kusube ko fe ko mawli munu bulla nazaro fi na wolo ko votre occasion au revoir la France au revoir ko a chama me no lutina la hala nyuma na blay wallahi sisi ba fa gamfa ko ubinna cho mina ku se kan Allah mini fana chen ko alno bina jate kan mina nyuma kana no lo yemunu gausa o ko ni yawo do na mo do be ko ni la hawla wala quwwata kaba ko fol dunya burama na ka ko baw ayo semana do ko kaba ko bakono ni juga wale do min gara misra bon ko commune de la wone ko kinyede ko matla o ye nyon soso o ko soso le senfe ko ay muru trola ka kono fara ayo kan nugo tige musa tanja akara nga soko fe ko ma dala mu farera modo ablay e ba mun gara ko le ko wa kana baneni ko man yodi ma sabe kunye muru do na la fe ko le mo abanen ke che doni baneni ko doni ko kana baneni ke sa o man sa wodi ma sabe doni ko mun ne ba fu ngala baneni ka ya muru tura la ka kono fara akumbe vle ko ala kan sabu amin ya rabbi nyana ma do be mo wala kan isi no lula wallahi ablandan mi fen ti fen nyana mo wi ko muru babu nam ko dok me stratégie fona na ka bi don ko ka bulo fonja ko andara kala ko sergent police kurodo ko mugu fona cira ale la ko senfe ala meme talike commissaire Segu ko lu fana nye moto zondo mi moto suwa ke Segu nyono ani markala ko tege dara uka kulinka ko moto chama moto woro jati ko mina na ko senfe nam ani manani tege dara ulu kan ablandan tubarkalla so wadana kuna fun telling kuma boyni aywa wala ye cliquant fe kan ne do kuma nyo inshallah bon André bon ko pon folo bodo pongurani wa pone martir ngo pon folo pongurani wa pongurani jume troisième pont mun na la sa o te pon o e bablini o babli allez pon o social submersive allez ni ji dona jibe la ko ngo pon folo jiti yele munka o pon de martir de pon de martir a to ko folo jume anda to ko folo hom a to ko folo domine ko pon Vincent Auriol to wajo après ko pon de Barle Bougou après ko pon courage ora watimino ko pon ko kali sa pon ko mi fo révolution que watimina Alpha Condé no pon de martyr donc pon kelen to ko cham ali c'est do pour to ka fo badala ko pon Barle Bougou pon walma pon koro voilà parce que courage ora ale kera koroye voilà ya famo bon poni bon mo ba fo pon Vincent Auriol est président français en 1947 allez de Kabakuru Folobla ni pour la nana Bamako visite là allez de pont Kabakuru le dimanche 27 avril 1947 allez de Kabakuru Folobla guerre Kara pont il est d'amener en 58 pour Kakaban en 1960 pont il est inauguré là en 2000 le mardi 26 janvier 1960 où il est pont inauguré bi pont à Sambi ou Orni ça va voilà
Aponi Djenien Fana, 860,30 mètres. Voilà. 860,30 mètres, 11 mètres de largeur. 6 mètres de chaussée côté droit, avec 2,50 m côté gauche, et 1,70 m pour les piétons. Ni biele pour Korolenga. Ni bita droite, ni biele. Il y a 2,50 m. Oui, 2,50 m. Oui, moro taille. Il y a pas moi. 1,25 m. Oui, moro sénataire. L'autre côté, 1,70 m. Ni bi bo parle boukadi. 1,70 m. Oui, automatique flabo donné. Automatique flabo. Il y a pas moi. 12 500 mètres cubes de béton. 120 tonnes d'acier. Première pierre déposée le 27 avril 1947 par le président français Vincent Auriol en présence du ministre Maurice Mottet, du gouverneur Edmond Louveau du Soudan, le gouverneur général de l'Afrique de l'Est, Bart René, le conseiller territorial du Soudan, Baloba Meiga et Amadou Doucouré du Soudan. Vincent Auriol a été élu président de la France, 4e République. Voilà, il y a femme. Maintenant, mon frère, mon autre monde. Pont Krodjolé Kaban. A Negena Sima Muntora, ou des maisons de jeunes. Et maison de jeunes Bakare. Maison de jeunes Biromina. Pont Negena Sima na Kakurutu Karata Bibla Orola. Pont Banem Pepeu. Pont Muntora là. Où est-ce que Jona Kake maison de jeunes? Ni mo to jambo fo e franga bi. Oh, on a tiki gacha ça. Ah. Aye. Ami de serre. Oh, tiens. Voilà, comme le flash.